An balima, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi an bɛ alamisa don na, janvier kalo tile 16. Kibaruya minnu b'an bolo bi ka da u tulo kan, o de ye k'a fɔ Mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka lafasa jɛkuluba o kuma lasela, kunnafonidila dɔw kɔni sera o ma k'o ɲininka kalanko kɔni koɲa la an bɛ wagati min na i ko sisan. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka lafasa jɛkuluba kuma lasela, ni o ye Adama Fɔnba ye, ale kɔni ka fɔ la ko olu kɔni bɛ nin baarabila in kɔni na, ko sabula ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye olu jagoya ka taa nin baarabila in na, ko sabula kabini san tɛmɛlen olu kɔni bɛ boliboliw la walasa cogoya min na ka nin ko in kɔni ɲɛma boli, ko nka olu kɔni ma se bada. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko sariyasun kɔni y'a yamaruya k'a fɔ ko Mali foroba baarakɛlaw, ko olu kɔni sara wari sigiyɔrɔma 100 100 la, ko 20 ka fara o kan, ko o kɔni tɛ ka waleya olu ekɔli karamɔgɔw la. Ko san tɛmɛlen na, ni o ye san 2019 ye, ko octobre kalo tile 4 yɛrɛ kɔni na, olu ni premier ministre kuma la, ko o kɔni ye olu hakililatigɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka laɲini bɛ sabati. Ko o kɔfɛ fɛnɛ, ko octobre kalo tile 5, ni o ye ekɔli karamɔgɔ olu yɛrɛ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlenba ye, ko o don in kɔni fɛnɛ na, ko jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o hakilisigi kuma kelen fɔ olu ɲɛna k'a fɔ ko olu kɔni ka nin laɲini bɛ sabati, ni o tɛ dɔwɛrɛ ye sara wari o sigiyɔrɔma 100 100. Ko nka olu kɔni ɲɛ b'a la o tɛ ka waleya. Ko jamana ɲɛmɔgɔ ko u kɔni ye a ɲini k'a fɔ ko u bɛ mun kɔni fara olu kunna, ko sigiyɔrɔma 100 100 la, ko hali o tɛ 10 bɔ, ko o de kɔni fɛnɛ ma bɛn olu ma ni olu kɔni taara nin baarabila in na. Nin masala in kɔni kɔnɔna la, Adama Fɔnba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ekɔli denmisɛnninw olu kɔni ye bɔli min kɛ nin ye ni ka taa cité ministérielle da la, ko nin denmisɛnnin ninnu kɔni ni olu kɔni bɛɛ ka kɛlɛ ye kɛlɛ kelen ye, ko sabula ko u bɛɛ lajɛlen bɛ u ka hakɛ de ɲini na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali kɔrɔnyanfan banbagaci kɔrɔlenw minnu kɔni jɛla ni kɛlɛkɛminɛnw kɔni bilali ye, o jɛkuluba dɔw kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ni o ye Plateforme des mouvements du 14 juin 2014 d'Alger ale ni CMA. O ɲɔgɔn ye o kɔni tun bɛ ka kɛ Mena. Kibaruya minnu sera ma, o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu ninnu kɔni, ko u ye bɛnkan sɛbɛn kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo tile 15, ni o bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya la. U kɔni y'a yira k'a fɔ ko u kɛlen filɛ k'u tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn min kɔni na nin ye, ko o kɔni dabɔla walasa cogoya min na mɔgɔ si kɔni ka tɔɔrɔya kana se mɔgɔ wɛrɛ ma sigi kɔni kɔnɔna la. Bɛnkan sɛbɛn in kɔni kɔnɔna la, u y'a ɲini k'a fɔ ko plateforme cɛden dɔ, ko o kɔni bɔnɛla a nin na, ko wa fɛnɛ ko u kɔni b'a ɲini ni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ walasa cogoya min na mɔgɔ minnu kɔni nɔ bɛ o tigi fagali la, ko o ni ɲangili min ka kan, o kɔni bɛ se ka da o kan cogoya min na. Nin jɛkulu fila ninnu kɔni bɛɛ y'a ɲini ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka nin sɛbɛn in kɔni labato kosɛbɛ, ko walasa cogoya min na bɛn ni kelenya o kɔni bɛ se ka sabati Menaka ale ni a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔni na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Kasa, ni ale kɔni bɛ Bajankara mara la Mali cɛmancɛ bolo fɛ. A yirala k'a fɔ ko sibiri don, ko marifatigi dɔw kɔni donna nin dugu in kɔnɔ ni ka mɔgɔ 5 kɔni bɔnɛ a nin na, ni ka tila ka mɔgɔ 2 yɛrɛ kɔni fɛnɛ jogin. Ko ni maa ninnu kɔni tora u ka baara jugu la yen nɔ, ko fo Bajankara donsow kɔni nalen tuma min na k'u gɛn. O kɔni kɛlen sa, nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni, ni olu ye Kasa ye, olu kɔni si ni hakilisigi kɔni tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko tɛnɛn don janvier kalo tile 13, ko nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni bɛɛ kɔni tun bɛ ka u ka minɛnw cɛ ni ka bɔ nin dugu in na k'u kun da Bajankara kan ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye bi alamisa don janvier kalo tile 16, ko Mali pankurusoba kɔni na, ni o ye aéroport Modibo Keyita ye, ko kɛlɛkɛ mobiliba 7 kɔni de jiginna ka bɔ yen nɔ ka bɔ Arabie Saoudite ka di Mali ma. Arabie Saoudite jamana o kɔni ye layidu ta Mali ye ko a bɛna kɛlɛkɛ mobili girinman 130 ɲɔgɔnna kɔni di Mali ma, ko 7 kɔni de nalen filɛ nin ye o la fɔlɔ. Ko nin dɛmɛ in kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa cogoya min na Mali kɔni bɛ se k'a ka finitigiw kɔni dɛmɛ banbaganciw kɛlɛli la. An balimaw, ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.